Chezia de quem? Chezia de tem chezia. Aí não será assim na bilhete. Eh, na de buregi sigin ya ben. Aí não será assim na. Ito sa ben la ben a je di la sa. Ni me ka po. Den pedele la. Nde kuya. Sigin sa ga. Era ula mi kelere. Será sesga. Isi ben bi siga siga. Ai de be isi. Yere fagare de wo ku te se gaba wuru hari. A jong fure ka ta sezi ni ngana dema. Aw. Asa se gaba wuru. Abe diga abu ba. O ngoro mena ni sezi. Yere bolo. Ni me iba ko le tra. Sigi on ga tabla ma je de sheli de shweta. Ibla la ni ala. Ona nasiye. Que d'ailleurs sigi chef fa la ko yere. Bolo. Yere faga. Dum ga kashire. Dem ga kashi. On kashi tu ne klota ma ala. Ko re bulo. Keda bomo kala mani sangala. Yere bolo dinde bala ko gomo kala mani. Abu de fogo bomo kala mani. Me da boutique là bana. Il fait be dra la trop. Me bolo bomo kala mani fle. E menare. Na mege che. Yenga bidigi bele wara betantao. Anyi jibi nya bambola. Ni jini ma ga dam ne ga bo mo dala. Ele de go bomo. Ire faga gina ni pera huna sa. Kani pere de nguna bi diga la di kana ni pera huna. Ibi tun na sa no dem amna dimi. Ona dimina na le dimina mege sa. Na le dimina ne ga dimi. Ka te ni fe. Como? Ka te mo kala mun fe ki ga ge fe. Ni money. What money? Awo. Tiri na money bo ro jime. Ire faga ni ne sa ka sabi ga toro di. To ma le ni yere wolo ni ga dra ga to be. O ja te bi. Yere faga ite koro dari la mi ngada me ngeni. Fuki issa. Ite koro dari la tu. Ja. Yere balo. Te iwor woni yere wolo do na mon toria. Ay yere faga. Ni me ga ni yen. O yere no bal fu bila sa yere bolo na klara na chimolo gerera. Te bo te buga suma po. Neme. O ta tinti ga be mi ay suma bo sa. Abu ga do ba. Ay ga be mi. Yere wolo ngam. Ira balo mungera. Kati sigani. Malem sega munemi. Ko boisson gato ni. Elle go bomi. Ay yere faga. E adu warti ne bolo ga suma sai bolo go boson ni gato ni. Yere faga di yere de. Je agasa. Awulle no ga jo sa yere faga ta sa awulle no ga jo ni ko no di sa. Ajo. Awulle no ga jo bani. Tabani. Kan ni ne ga sa boisson gato ni ne ga sa. Abo yere bolo ne ko ntara fonne transfer. Akun ko ndi dela. Che ne gato durla re so na to mi awo da wa ga otu. Nimna. Yere faga emena katin fe wallahi emena. Katin fe go pizza. Ja fa ga fonne yere na ngame. Na ma kuma fe ma klo dele. Dede saka kuma bifa fe o. Abe kuma bare. Ai ne re fe ga ma ngame ko. Ai ti ga Faga nuru figa bili gono na re. Ya ko ya ta ga bili gono. Yere faga ta pizza yini ga ne sa. musu wa adie. Na ni sai na bana sa andi follow. No. Ke da malen service mo ga pizza sai yere ta pizza wara sare. Malen service mo pizza bo oro da. Mo bo am dala sai la nepta en chugodi. Yere faga di ngi kon mo ga kon nga bo re fe. Ibi ki pere pere kuna be ga dikani ibi na den kulo gere. Amel yen ne ga ni ko ha fa.
Ah, yɛrɛ faga a kɔni ka b'o de fɛ kɔngɔ t'a faga o. A bɔn ne b'u ka livreur wele u bɛ na n'a ye gratuitement. Ah, yɛrɛ faga o ni ɲɛ kɔni. Wele kɛ. K'e téléphone dɔ de di ne ma ne bɛ ka yɛrɛ wolo de kɔnɔ a kana n'a ka téléphone ne k'u wele kɛ. Yɛrɛ faga k'u t'i laban ni yɛrɛ wolo mana sisan dun ne kɔngɔ bɛna den faga. Jɔ ne ni livreur yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kunbɛn. Yɛrɛ faga a den tɛ boisson fɛ mais boisson bɛ ka min a den tilala k'a fɔ k'a bɛ boisson fɛ. E mɛnna de a ko ne ka dɔɔni min ka d'a ma de. Ne mɛnna ko ale bɛ boisson dɔɔni fɛ. Ok n bolila fo AC 2000 la n taara livreur yɛrɛ sɔrɔ yen k'ale bɛ na n'a ye ko fufu k'ale tɛ na n'a ye wari yɛrɛ n k'a k'a to yen ko ne bɛ na n'a ye. Fu la mais ni den n'a ma dun n b'a tulo dayɛlɛ a bɛɛ an b'a fɔ maliyɛn service mɔgɔw ka pizza n'a ma dun n b'a tulo kɛ bɔ ye. A k'a jija a k'a bɛɛ dun dɛ a k'a bɛɛ dun dɛ. A bɛ n fɛ dɛ. A na kɛ n fɛ kɛ n b'a ta. Yɛrɛ faga dɛ ala ka to ka taga fɛnw bɛɛ san maliyɛn service la. Ca yɔrɔ ka jan dɛ. A yɔrɔ ka jan wa a yɔrɔ mana jan cogo cogo e tɛ se ka taa i den ka ma yɛrɛ faga i dun k'i den nɛgɛ nɛgɛ. Nin den laban minɛ faga bɛɛ yɛrɛ wolo de la. Ala pizza ka d'a ye a bɛ k'a dun yɛrɛ yɛrɛ. N'o tɛ fɛn ka di la. E t'a jan ka dɔɔni goûter. Den ta de don. A cɛ den juguman ti den ye dɛ an ma dege o la dɛ. Ale bɛ se ka fɔ k'a fa tɛ pizza dɔɔni dun. Mo da yɛrɛ a k'a fɔ yɛrɛ ɲɛna k'a mɛn. I tulo da yɛrɛ a b'a fɛ. Yɛrɛ balo de bɛ bugɔ den de ne bugɔ. Den. Den de ne bugɔ. Yɛrɛ balo biyalen tɛ fɔlɔ dɛ. Den de y'i bugɔ. Ok. Yɛrɛ balo a bɛɛ fɛn min tɛ n'a ye bugɔ tuguni m'a sama ka bɔ sisan. N'a ye den a ka bolo ka se ma tuguni. K'a ka kuma a bɛ ka n bugɔ ne k'a ka mɔgɔ da. N ka boisson. Ayi ka boisson kɔni tɛ. Il m'a dit là, il est bien, nous me faisons. Nin bɛɛ dépense ne bɛ tila ka na yɔrɔ jumɛn ko n ka kɛ mɔgɔ ye. Kara design i ye nin fana kɛ tuguni.